tap stand ni maa min b'a fɛ ka wari ci ka na Mali kɔnɔ nɔgɔya la teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya tap stand i bɛ ale télécharger yaasa ka kɛ duguta tɔnɔ 2 ye i b'i ka code promo kɛ ferko ye o la min ye euro wari 5 o bɛ d'i ma cili o cili tap stand ka wari ci ka na Mali kɔnɔ sɔnɔgɔya la a y'a sifilɛ a ka galon bɔ an da. An ka bi baro bɛna ta décret kura mun tara jamana ɲɛmaw fɛ ka APDP ka baara kɛcogo fali. Depuis le 14 mai 2024 jamana ɲɛmaw ye conseil des ministres la u ye décret dɔ ta décret min bɛ warisara don APDP ka sɛbɛn ditaw la. APDP ka sɛbɛn dita ninnu tun bɛ di fɔlɔ fu nka sisan warisara donna la. A warisara procédure bɛ cogo di? Aw ni ne n'a fɔ ma ko personne physique anw ka traitement généralement ka caméra installer an ka so ka installer an ka forow la. O musaka bɛ bɛn 5000 ma. Ni personne morale don sisan i b'a fɔ entreprise u baara yɔrɔw ou bien jamana ka cakɛda minnu bɛ wari la don u ka kɛsi kɔnɔ olu caméra installeli ye 20,000 ni fila bɛɛ la san 3 de ye a papier ninnu validité san 3 kɔfɛ i bɛ sen ka taa APDP la ka taa kurakuraya tuguni baara yɔrɔ bɛna ni traitement wɛrɛw ye i b'a fɔ gestion du personnel gestion de la clientèle contrôle d'accès ninnu ou bien gestion du recrutement o n'a ɲɔgɔnna caman olu bɛɛ lajɛlen olu bɛ ta APDP fɛ 20,000 ou bien 40,000 pour que ka se ka o bɛɛ lajɛlen farafasiya ka bɔ ɲɔgɔn na a bɛ wuli ka se APDP la APDP mɔgɔw b'aw dɛmɛ k'aw ka traitement cartographie kɛ n'o kɛra musaka mun kan ka sara traitement mun na o musaka bɛ d'aw kulo kan o wari mana fara ɲɔgɔn kan a bɛ reverser jamana wakandɛba de kɔnɔ n'a fɔ ko trésor public o kunnafoniya de kun b'an bolo ka d'aw kulo kan. Dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a dan ma diya mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxi bolila don k'a to mɔbili boli la a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka service wele waasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew ko fɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36 077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la. An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw Bamako cɛ ana muso denmisɛnnin ni maabakɔrɔ aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma bi ye alamisa ye utukalo tile 14 san 2025 an bɛ o kɔnɔna na sɔgɔmada in na min ye an ka kibaruya fanba bɛna taa n'an ye conseil des ministres ale kɔnɔna na min kɛra kunungo keba ko bɛndenya kɛra Mali ta ye han Faransi tun bɛ a kɔnɔna na kɛmɛ siradala 22 buruburu 65 la ale jara o kɔ ka sama ka bɔ pewu gouvernement ale ye o bɛɛ lajɛlen ta kɛmɛ siradala 100 o ye gouvernement ta ye nin waati na o conseil des ministres kelen in fana na premier ministre ye taama min kɛ Japonkaw fɛ ale ni
irisikaw fɛ o kɔmasegi baaraw fana kɛra ministre Ablaye Diop ale fana ye laseli kɛ ka taa se ministre min bɛ n'o o ye médecin colonel Assa Bajalo ye jɔyɔrɔ o fana dira maaw ma conseil des ministres kɔnɔna na an na tila k'an da don nin bɛɛ lajɛlen na burɛmukaw olu fɛ ko min ye sumansi gɛlɛya o gɛlɛya bɛ olu fɛ nin waati in na a sɔngɔ kɔni a gɛlɛyalen don kosɛbɛ jɛrɛ min kɛra sa n'o o kan ka kɛ bato kɛnɛ ni dugawudon kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ye Tomotukaw fɛ kuranɛ kalan ɲɔgɔn da o baaraw fana bɛ sen na biennale ɲɛbila baaraw olu fana bɛ kɛ bi ni ala sɔnna ma CICB kɔnɔna na ko kun fɔlɔ o bɛna kɛ Bamakɔ yan yanni ɲɛbila baaraba yɛrɛ ka taa sigi Tomotukaw yɛrɛ fɛ yen seko ni dɔnko ale kɛrɛfɛla fana na sa an bɛ se ka yira sa k'a fɔ ko min ye an ka jamana kɔnɔna na sifinakaw kɔni bɛ wuli ka jɔ la yɔrɔ dɔw la yaasa ka se k'u ka yɔrɔw larawuli an na taa o yɔrɔw fana lajɛ keba ni ala sɔnna a ma sini Cɛbilen Dramé ale ka janajaw kan ka kɛ surɔ dugawudon o kɛra a ka soda la bi ni ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 22 min ye fure ale kan ka se hukumu kelen fana kɔnɔna na sa pankuru bina ni maa 9 minnu ye ganakaw fɛ yen ministre Dawudu ale taara ka taa tasibila sɛbɛn min bɛ olu ka lasigidenso kɔnɔna Bamakɔ yan ka t'i tɛgɛ nɔ bila o la nin ye an donkan ye bɛɛ lajɛlen folen kɔfɛ a k'an bɛn sɔɔni dɔrɔn. An y'a fɔ cogo min alamisa o alamisa an bɛ kuma di malidenw ma nka bi an yɛrɛ bɛnkɛ n'o ye Amidu Jara Dragon ye ale ko dɔgɔkun in kɔnɔna na kuma min bonyana kosɛbɛ keba a bɛ tali kɛ mara la min ye an balimamuso dɔ ale kɔni kun bɔra k'a yira sa k'a fɔ ko maaw kan k'a lajɛ u ba n'u muso cɛ k'u ka tilen u ni ɲɔgɔn cɛ hakilina in a kɔni ye bɔlɔlɔ fan bɛɛ minɛ bɛnkɛ Dragon ale ye jateminɛ min k'a la a n'ale ye ko in faamu cogo min na sɔgɔmada in na an bɛna na o d'aw ma an ka maaw ka kuma dilen hukumu ale kɔnɔna na. I bɛ furumuso min fana ko fɔ nin furumuso ye jumɛn ye furu kun ye jumɛn ye ni min ko ba kan ka labila furumuso ye o y'a ka furu kun dɔn ni min ko ba man ka labila furumuso ye o y'a ka furu kun dɔn bari ni y'a faamu parce que anw fɛ yan jamana kɔnɔ gɛlɛya ye min ye fɛn minnu tɛ kelen ye an y'a lajɛ k'olu dɔɔnin tigɛ ka don fɛn kelen kɔnɔ ko an bɛ baara kɛ n'a saba ye ɲɔgɔn fɛ bari ni y'a faamu anw ka laadala furu bɛ yen o n'a kun bɛ yen arabu furu bɛ yen a n'a kun bɛ yen tubabu furu bɛ yen a n'a kun bɛ yen mɛ nin si ni anw ka laadala furu kun tɛ kelen ye a si kun tɛ kelen ye nka an ka furu fɛn bɛ siri an bɛ nin saba bɛɛ siri n'o saba bɛɛ siri la a tun e b'a fɛ i ka du ka marise ni sariya jumɛn kelen ye sisan furu kelen ye siriko saba kɛ a saba bɛɛ n'a ka laada don a saba bɛɛ n'a ka sariya don kelen tɛw ye e ye furu siri a saba bɛɛ la e b'a fɛ i ka furu ka minɛ bolo jumɛn kan sisan donc a saba la ni min b'i nafa don min na e b'o de k'i ka kɛlɛkɛ bere an ka laadala furu o bɛ hakɛ min di e ma ni se kɛra o ma e bɛ laadala furu k'i ka kɛlɛ bolo ye arabu furu siri o bɛ hakɛ min di e ma se kɛra ma don min na i bɛ arabu furu in de k'i ka kɛlɛkɛ bere tubabu sariya fana dɔw furu ni o bɛ hakɛ min d'i ma ni se kɛra ma don min na silamɛya fɛ arabuya in bila i bɛ an ka laada in bila i bɛ tubabu sariya in da k'o k'i ka kɛlɛkɛ bolo ye o de kɛra sababu yɛrɛ foyi t'a minɛ kɔnɔ anw bolo yan nɔ ba ale de y'i kɔnɔbara ta kalo 9 su man di tile man di kana laban i ka bangeni na u b'a f'i ye de ko ni fila fara yɔrɔ ɲuman na sisan bange nɔgɔyara ne na fɔlɔ dɔw bɛ to a la wa ko nɔgɔn tɛ dɛ ka tila ka na kalo 11 kɛ k'i bɔ i bo ni sugunɛ na ka tila ka san joli kɛ a bɛ k'i ka ɲɛnamaya kɔlɔsi ni e nana se i yɛrɛ ye e bɛ se i yɛrɛ ye mun kama objectif fɔlɔ jumɛn ye n ka n fa ni n ba ta o de bɛ kɔn muso furu ɲɛ i ye muso ditɔ ye mɔgɔ ma i b'a sɔrɔ jɔyɔrɔ dɔ kɛra a la fa ni ba kama so kɔnɔ i b'i fa ni ba de ta fɔlɔ i bɛ sɔrɔ ka muso ta o ye kelen ye ba i bɛ muso furu k'i ba de bolo bɔ anw ka laada la bɛɛ ka hakɛ bɛ muso la so kɔnɔ i ni mɔgɔninw olu ka hakɛ b'a la parce que u ka fini na ko ni fini nɔgɔ bɛ ko n'a dɛmɛ ka ɲɔna dɛmɛ o y'olu ka hakɛ i ba bolo bɔli gwa la o y'i ba ka hakɛ i fa ka koliji goniyali a ka tobilikɛ da kɛrɛfɛ o y'i fa ka hakɛ e yɛrɛ ka hakɛ i kɔnɔnanugu siyɔrɔ ani k'i tɔ kɔtɔ i ka finiw na i bolo fɛnw na
o y'i ka hakɛ muso kan mɛ ni e ye furu kɛ sisan sariya kɔnɔ min b'a jira k'a fɔ ko muso nakun tɛ nin si kelen ye so kɔnɔ e yɛrɛ ka furu kɛra o de kan k'a fɔ muso nakun tɛ nin si kelen ye so kɔnɔ o ka fisa i ba ye dɛ pɛridi e bɛ se ka muso furu cogo jumɛn na ka don a ka du kɔnɔ e ba ni o muso ka gwa bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ muso tɛ se ka k'i ba ye yanni diɲɛ wuli cɛ i ba yɛrɛ tɛ se ka k'i muso yanni diɲɛ wuli cɛ ninnu yɛrɛ tɛ maa nasugu kelenw ye a bɛ komi i ye maa wɛrɛ c'est kanu den ni deliden don quoi n'i ye min kanu k'o furu i den ma o bi k'i ka kanu den ye yamɛ o dɔ in y'i ka deli den ye maa halala ye nin den fila ye u b'a f'i ye ko n'i ma kanu den wolo k'i bɛ deli den wolo donc i bɛ maa o maa ta ka na n'a ye ka so i bɛ ni cɛmanw don sisan i b'a wele mun na ne den don parce que i den terikɛ don mɛ n'a kɛra muso ye sisan a bɛ fɔ k'i buramuso don nka a bɛ f'i ye a bɔra ka fa to a kɔ a fa fila a bɔra ka ba to a kɔ a ba fila a bɛ di cɛ ba ma n'o k'a de i den don i k'a don i sogo ni wolo ni ɲɔgɔn cɛ i kana bɔra minɛ o kɔrɔ ye mun n'i y'a ye fili min na ni hakɛ min bɛ n'o ti ɲɛ a kun bɛ min k'a ba ye n'o ye ba ka jita ye n'o ye ba ka fini nɔgɔ kɛ n'o ye tobilikɛ ye a selen o ye n'a nana fana a bɛ n'o de nɔnɔ minɛ bɛ e bolo dafara min bɛ muso cɛla n'a faso cɛ dɔrɔn o ye siyɔrɔ in dɔrɔn de i tun b'i ba bolo min ka fɔlɔ danfara min b'o n'i cɛla cɛ o siyɔrɔ dɔrɔn de parce que i digir'o min na i bɛ tila ka na laban k'o de kɛ cɛla la siyɔrɔko in dɔrɔn de ye danfara ye muso cɛla ni a faso ni ɲɔgɔn cɛ ni maa maralen don dɛ ni maa ladamunen don sisan muso bɛ na so kɔnɔ a bɛ na mun kan anw ni karisa ninnu ka kan danbe la an n'u ka kan hɔrɔnya la anw ni karisa ninnu ka kan cogo la an n'u ka kan jogo la an b'o den ɲini walasa anw jeliw si ye fɛn min ye o kana ban an ka du kɔnɔ i b'a ye fɔlɔ masakɛw yɛrɛ dama tun b'u den di ɲɔgɔn ma kɛlɛmasaw yɛrɛ dama tun b'u den di ɲɔgɔn ma jagokɛlaw ye nafolotigiw olu yɛrɛ dama fana tun b'u den di ɲɔgɔn ma parce que a kun ye jumɛn ye hinɛ min bɛ kelen kelen na a bɛɛ bɛ se ka kolokolo ka to so kɔnɔ cogo min na ni fa kɛlɛmasa ni fana fa kɛlɛmasa olu ye den fila di ɲɔgɔn ma o denw mana na wo u bɛ den min sɔrɔ furu kɔnɔ bɛɛ b'a jigi dɔ ko n'a ma ye faso la a bɛ ye bɛɛ na olu jogo kan or que du danbe ye kɛlɛmasaya ye de wali kelen du danbe ye moriya ye de wali kelen du danbe ye masaya ye de walima du danbe ye sengola ye de i b'o ɲɔgɔnna de fana ɲini olu furu ka don i ka furu kun y'o ye sisan e bɛ se ka taa cogo jumɛn na e ni maa min ka kan danbe la o b'a dɔn tigitigi k'a fɔ ale n'a ba tɛ kelen ye wa ale ba ka fisa ye maa o maa kɛra i ka diɲɛ labɔ sababu ye a ka fisa ye e bɛ i ɲɔngiri ka min fɔ min kɛra o ka diɲɛ labɔ sababu ye o tɛ se ka k'i sangaɲɔgɔn ye cogo si kelen na o tɛ se ka k'i sangaɲɔgɔn ye cogo si kelen na muso ye muso ye ba ye ba ye parce que maaw bɛ ba ko fɔ t'a faamu e bɛ ba joli dɔn n'i ye ɲininkali a bɛ gɛlɛya i ma wala ba balo yɛrɛ bɛ bɔ min na o de ye ba ye baji o tɛ kelen ye karisa bɛ ba jumɛn kan a cikɛla don mɔnikɛla don jagokɛla don parce que a balo bɛ bɔ o ba de karisa bɛ ba jumɛn kan a sunama don sunama tɛ walima tijaniya don walima siya don wali kelen bamanan don o ye ba dɔ ye balokun y'o ye tuguni ani min bɛ k'i bange ni sira ye n'o ye woloba ye o de bɛ yen nin ba naani de ye ba ye maaw mago bɛ jɔ min na fana min fana ye ɲɛnɛmaya ye ni nin kelen o kelen y'i ka manifinya ja a bɛ tiɲɛ i bolo de an kɔni bɛ min fɔ denmisɛnninw ka nin kɛ fili kuma ye u kana a ta ka taa yɔrɔ la et puis a fisayar'u fana caman ma kɛra sababu ye kuma walawala la i bɛ se ka faamu sɔrɔ a la dɔ ka filibandiya kuma b'a to kuma yɛrɛ ɲɛ bɛ sɔrɔ mɛ maaw kan'u ta u dusu fɛ an bɛ min kɔni fɔ maa ba ni muso tɛ se ka da ɲɔgɔn na cogo si kelen na ba tɛ se ka muso jɔyɔrɔ ta muso tɛ se ka ba jɔyɔrɔ ta wa ba ka wusa muso ye dɛ ba ka wusa muso ye n'i ma wele tɛ muso sɔrɔ koyi ba ka wusa muso ye nka muso fana ba in fana k'a dɔn k'ale fana kun ye dɔnmuso ye ko in ne da bɛ ɲɔgɔn na maa wolo ba ka wusa ye muso ye mɛ ba fana k'a dɔn k'a fɔ ale kun fana ye dɔnmuso ye sigi ka k'o cogo la fo ɲɔgɔn ko tɛna bilen nka n'o yɔrɔ de ma minɛ a la caman fana bɛ yen nɔ an bɛ kuma nin na walasa mɔgɔw k'an kuma k'a dɛmɛ ɲɔnɛ ni nin ko k'a muso ko ba ka wusa muso ka wusa ni ba ye o min y'a ta fɔ a da la e min b'i ta fɔ i da la e k'i muso don zabara n'a don fini ni a ka musa a ka jate lajɛ i bɛ min k'i ba fana i k'o jate lajɛ ni fusabandiya ye n'a bɛ bɔ dusukolo la ni dalafɔli don ni ne t'a k'a ye. ayiwa nin kun ye bɛnkɛ darago ka laseli ye sɔgɔmada in na ka kɛ ni kuma min ni dɔgɔkun yɛrɛ kɔnɔna n'a kuma cayara kosɛbɛ ni o ye an balimamuso min bɔra k'a fɔ sa ko muso ni cɛ woloba ko ka u bɛɛ lajɛlen sanga ɲɔgɔn ma bɛɛ lajɛlen ye faamuya kɛ bɛnkɛ darago na keba an ka wolomasiri tabaw ka minisiri n'o ye général de corps d'armée Sadio Kamara ye nin waati in na ale bɛ irisilakaw fɛ taama la taama min bɛ tali kɛ bɔli min kɛra ye kɔsa in na minɛn minnu bɛ bi ani kalankan min kan ka sigi sen kan bolo ni ɲɔgɔnma waleya minnu kan ka kɛ Mali ni Irisi jamana ni ɲɔgɔn cɛ wolomasiri tabaw ka ko nasira la min ye général de corps d'armée Sadio Kamara ale talen no Irisi la o kuma in senfɛ minisiri so min bɛ wolomasiri tabaw ka baara ko kunna sa ale ka wulikajɔ ni cɛsiriw kan ka taa sira minnu fɛ baaraba minnu kan ka boloda ka kɛ ni Asimi ka bɔli laban Irisilakaw fɛ yen bɛnkan sigira ko minnu kan olu sɛbɛn bɛɛ lajɛlen bɛ se ka tɛgɛnɔ bila cogo min na ka kɛ ni Irisiw ka bɔliko laban ye yan
Sadio Kamara abo barala irisilakaw fe ni waati na keba bɛɛ lajɛlen b'a kalama fana ka bɔ min ye Sogɛli Kokala Mayiga ye tarata tɛmɛnen min ye an ka jamana kɔnɔna na ya pôle économique maaw olu tun y'a bila u bolokɔrɔ ko yaasa u ka taga n'a ye yan'a ka taa se sanayɛlɛ kiiriso ma kunungo an ye kibaruya sɔrɔ ko bi ni Ala sɔnna ma min ye Sogɛli Kokala Mayiga ye a kan ka taa sanayɛlɛ kiiriso la n'o ye procureur min bɛ cour suprême kɔnɔna na olu fana bɛ t'u ka ɲininkaliw kɛ a la n'o banna waati min na sa min ye Sogɛli ye taa ni bila na dɔn a ko bɛɛ lajɛlen na nka nin waati in kɔni na a ma nɔ minɛ a ma jalaki a ma kiiri sɛgɛsɛgɛliw de bɛ sen na a ka daliyaw b'a bolo a fana ka fɛɛrɛw b'a bolo a bɛ se ka fɛn minnu fɔ min ye ka ɲɛfɔ ka ɲɛsin procureur fana ma cour suprême kɔnɔna na o fana b'a bolo nka min ye pôle économique maaw ye olu kɔni y'a yira sa k'a fɔ olu ka sɛgɛsɛgɛli sera a dan na sɛgɛsɛgɛli tɔ comme premier ministre kɔrɔ don o bɛ taa kɛ sa cour suprême na an ye kibaruya sɔrɔ cogo min normalement bi sɔgɔmada in na Sogɛli a kan ka se ni Ala sɔnna ma min mana b'o la tile kɔnɔ an na o da maaw olu tulo kan keba ko dɔ bɛ sen na an ka jamana kɔnɔ min ye Orange Mali ye ale tun ye maa dɔw ta baara la dɔw ta ye san 5 baara dɔw ta ye san 12 dɔw ta ye san 17 an b'a fɔ masa ko travail temporaire INPS t'u ye AMO t'u ye foyi t'u ye min ye dɔn sɛbɛn yɛrɛ fana tɛ u la mun fɔr'u ma dɔrɔn ko temporaire don maa 151 u taara n'u ka ko ye bɔgɔ jeninen ka Orange ale fan fɛ koyi min ye kiiri tigilamaw ye n'o ye tribunal de travail ye olu ko k'olu dɔnko tɛ ko in na kɛba k'u tɛ se ka kiiri tigɛ comme olu tɛ se ka kiiri tigɛ a kan ka taa sanayɛlɛ kiiriso fana na baara min kan ka kɛ o kɔnɔna na o kɔni tibitaba bonyanen don bi kosɛbɛ maa b'i yɛrɛ ɲininka min na kɛba nin ko in na n'i ye maa ɲininka maa mana denmisɛnnin ninnu lamɛn maa mana ko in kuma mɛn o bɛɛ lajɛlen ko jo bɛ denmisɛnnin ninnu fɛ k'u ka bila u ka hakɛw kɔnɔna na kɛba a jo bɛ ka fɔ da la nka a tɛ se ka ye dɛ dutigiw don dun tulomaw don dɔw faw b'a la dɔw baw b'a la dɔw ka du ko bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛnabɔ maa min fɛ o b'a la k'olu to ten ta ni bila tɛ fɔ u ye kiiri ko k'a tɛ se k'a kɛ a kan ka taa sanayɛlɛ kiiriso min na o tɛ ka se ka ɲɛnabɔ faama ni fantan bɛɛ lajɛlen ko in ye tiɲɛ ye k'a kan ka lajɛ bureau de placement ko k'olu kɔn o kɛra jamana in kɔnɔna na yan wulikajɔ ni cɛsiri min kan ka k'a ko la o fana kan ka sɛgɛsɛgɛ nka halisa a bɛna taa ninnu ma bila u ka hakɛ kɔnɔ dɛ u ye conférence de presse kɛ ka ɲɛfɔli kɛ u nana anw yɛrɛ ka kɛnɛ kɛ ka ɲɛfɔli kɛ maa mana a lamɛn o b'a fɔ k'u ta ye tiɲɛ nka kɛmɛ u ka tiɲɛ dɛsɛlen don ka d'u ma dɛ ayiwa an bɛ wele bila ɲɛmaw ma nin ko in u k'a fana lajɛ a bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min jotigi ka jo kɛba jalakitigi ka jalaki baara kiiri kɔni ko k'ale tɛ se k'a kiiri tigɛ ni sanayɛlɛ kiiriso bɛ kan ka min kɛ a la o baaraw fana kan ka kɛ cogo min sɛbɛn minnu kan ka d'u ma yaasa u ka se ka yen lasɔrɔ u k'o d'u ma u ka t'u ka baara kɛ yaasa a ko tɔ bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na n'o tɛ u mɛnna tibitaba la bankasikaw fɛ yen kɛba an y'a f'i ɲɛna ko min ye ɲinan samiya in ye bankasikaw olu kɔni ye fɛɛrɛ wɛrɛ sɔrɔ koyi yaasa cogoya min na u bɛ se k'u ka sɛnɛ kɛ ka ɲɛ o la sa n y'a f'i ye cogo min na kabini dɔgɔkun tɛmɛnen nɔgɔ o tɛ ka se ka ye dugukolo dun fana fan dɔw fana tiɲɛnen don wulikajɔ bɛ ka se ka kɛ sa sɛnɛkɛlaw fɛ yaasa o dugukolo bɛ se ka labɛn cogo min ka se ka baara kɛ a la o la sa u b'a fɔ min ma ko zayi o baaraw de bɛ sen na bi min ye sɛnɛkɛla caman fɛ u bɛ dingɛ de kɔni sen sa kɛba yaasa ka se ka bagan nɔgɔ bɛ sɔrɔ cogo min na k'o sigi sen kan k'o baaraw kɛ baara in kɛ kun ye min ye n'i ye ale kɔni kɛ sa dugu de bɛ tigɛ koyi n'i ye dugukolo tigɛ i bɛ sɔrɔ ka min ye bagan nɔgɔ in k'a kan ka kalakalaw cɛ ka k'a kan ka sɔrɔ k'a datugu ni a ko kɔni mɛnna dɔɔnin kɛba ko n'a ye foro sɔrɔ k'a ka ɲi ni nɔgɔ ye dɛ bankasikaw olu bɛ o baara la nin waati in na sɔngɔ n'o ye sumansi sɔngɔ ye o yɛlɛlen don kosɛbɛ nin waati in na burɛmukaw olu fɛ yen burɛmukaw yɛrɛ y'a yira sa ko samiya kɔni daminɛ cogo kɔni ma kɛ olu sago ye kosɛbɛ sabula min ye sɔngɔw kɔni ye n'o ye sumansiw ye olu sɔngɔ bɛ ka yɛlɛ o waati kelen fana na malo yɛrɛ sɔngɔ bɛ ka yɛlɛ koyi malo wɔrɔbali o bilama in u y'a yira sa k'a fɔ ko kilo kelen kɔni o tun bɛ 500 la nka nin waati in na e ko o ma yɛlɛ wa ka taa se fana min ye 100 kilo bɔrɔ ye ni o ye sumansi 100 kilo bɔrɔ ye o yɛrɛ kɔni taara yɛrɛ sɔrɔ 15,000 la
kalongo taw kunte obo senekalaw koni ya yira saka ko ferani dabalman tigɛ kɔni ɲinɛ ko olu na se ka fɛn bila dugukolo la wa kuma tɛ nin waati na degun min bɛ u kan sumansi ale sɔrɔli ko o hukumu kɔnɔna na kɛba n'an bɔra yen an bɛ taa kulubakaw fɛ yen kuluba faama sigiyɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa an b'a yira u la k'a fɔ ko kunungo n'o tun ye araba ye utu kalo tile 13 minisiri bɛ lajɛ min kɛ n'a bɛ fɔ a ma ko conseil des ministres ale kɛra kuluba faama sigiyɔrɔ la ko ɲɛmaaya tun bɛ général d'armée Asimi bolo sɛbɛn minnu bɛ yen n'olu kan ka kɛ ɲɛbila sariya sɛbɛnw ye u ye olu kumaw kɛ u kana kɔfɛ fana jɔyɔrɔ dira maaw ma minisiriw ka baara kɛlenw n'u ka baara bolodalenw da donna o la ka kɛ ni sariya kota nasira ye minisiri min bɛ yen ni ale bɛ jamana musaka ko kunna ale conseil des ministres ladɔnniya sa ɲɛbila sariya sɛbɛnna min bɛna mɔgɔw ka hakɛw ko kuma fɔ ka kɛ ni BNDA ni ale banki ye min sigilen don yiriwali kan ka ɲɛsin sɛnɛko ta nasira ma kɛba sariyakisɛ min ye BNDA yɛrɛ sigi an ka jamana kɔnɔ 81 ngɔri fu ani 8 min ye Assemblée nationale Mali ale de y'a sigi ka BNDA sigi sen kan an ka jamana kɔnɔ sariya a sigira sen kan min ye février kalo tile 11 san 1981 ani 81 BNDA sigikun ye mun ye ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin fɛɛrɛ la ani musaka la yaasa sɛnɛ taabolo fɛn b'an ka jamana kɔnɔ o bɛ se ka yiriwa cogo min ye musakaw ye k'o sigi sen kan maa bɛ yen k'o bɛ sɛnɛko ta nasira la i kɛra sɛnɛkɛla ye o i kɛra yirimɔnala ye o i kɛra jɛgɛmɔna ye o i kɛra bolola baarakɛla ye sa o i bɛ bayɛlɛmali de kɛ o i bɛ jago de kɛ ni n'o ye sɛnɛfɛnw feereli ye o fɛn bɛ yen n'o ye baara ye k'o bɛ bɔ sɛnɛ kɔni hukumu kɔnɔna na i ka se ka dɛmɛ min ye BNDA ye sefa wari miliyari 61 buruburu 6 o de kɔni ye a ka musaka ye n'o y'a ka kapitali ye jamana n'o ye Mali gouvernement ye ale jɔyɔrɔ tun ye 77 buruburu 33 ye faransikaw ka jɛkulu min bɛ n'a fɔ ma ko agence France de développement ale kun ta ye 22 buruburu 67 ye min ye sɔrɔ kɛcogo ye ani baara kɛcogo ye u y'o kɛ fo kana se waati jan na nka ni waati laban in na min ye faransikaw ye olu ka jɛkulu y'a yira sa k'a fɔ ko ale bɛ fosi ka bɔ BNDA kɔnɔna na min ye sɔrɔko ta nasira fɛ ani jurudonko ta nasira fɛ fo ka taa se banki yɛrɛ baara tɔw ma o min fɔlen filɛ nin ye o bɛ gouvernement yamaruya sa k'a fɔ ko sɛbɛn min bɛ yen n'o bɛ BNDA ko fɔ n'o y'a sariyakisɛ ye k'o falen o hukumu de kɔnɔna na sa BNDA yɛrɛ sa n'o y'a sɔrɔ gouvernement kun niyɔrɔ kɔni kun ye 100 sarada la 77 buruburu 33 ye bi na o kɛra 100 kan ye han min ye gouvernement ye ale kɔni de kelen ta ye bi BNDA ye kɛba an ka jamana kɔnɔ ɲɛbila sɛbɛn ale kɔni taara maa min fɛ sa o ye Aluseni Sanu ye k'a ɲɛfɔ conseil des ministres ye ko faransikaw ka agent de développement ale bɔra pewu kɛba kɔrɔ conseil d'administration tɛ taa kɛ Faransi tuguni on en fait ici Mali de t'a bɛɛ sisan dugu t'a banna la pewu sɛnɛkɛlaw ka banki a kɛra gouvernement ta ye gouvernement de y'a disiba ye 100 kan olu y'a wari bɔ b'a bɛɛ lajɛlen sisan kɛba nka o fana o n'a bilasiraliw bɛ taa dɛ parce que fɛn minnu mana k'anw ta ye olu minɛ cogo kuma dɔ la a ma nɔgɔn dɛ fo n'i kɛra bamurutigi ye dɛ bamurutigi mana bɔ irisila ka na o de bɛ se k'a ko ayiwa e kɔni e yɛrɛ bɛ ka kɛ nakari mɛrɛni ye sa i ka mɔgɔ bɛ fa bɛɛ fɛ ne yɛrɛ kɔrɔkɛ bɛ yen Maliki Barite nɔ Maliki ka bɔ BNDA la ale bɛ yen Mamudu Sumunu ale fana bɛ yen ka taa se baro kɛlɛtigi ma segukaw ka dangele ale fana b'a kɔnɔna na ye kɛba BNDA bila kɔnɔti ndole Musa Galabu a bɛ banki min dɔn ni Mali banki bɛɛ lajɛlen o ye BNDA de ye minisiri min bɛ jagoko kunna kunungo conseil des ministres kuma ye nin ye a na anw yɛrɛ ka farankan fitinini kɛba minisiri min bɛ yen n'o bɛ kɛnɛya ko kunna ale ye conseil des ministres ladɔnniya sa k'a yira k'a fɔ an ka jamana kɔnɔna na ɲɛbila sariya sɛbɛn min tun sigira sen kan février kalo tile 22 san 2022 n'o bɛ tali kɛ kɛnɛyaso sigili n'u kimɛli la an ka jamana kɔnɔ k'o sɛbɛn in ko fo o ka falen koyi min ye sɛbɛn kura in ye ko k'o sigi sen kan min ye kɛnɛyaso sigicogo an'u ka kimɛliw bɛ kɛ cogo min na ko ka o lajɛ ani yamaruya sɛbɛn bɛ se ka di cogo min na maa ma i ka kɛnɛyaso sigi an ka jamana kɔnɔ sariyakisɛ min tun bɛ yen n'o ye ordonnance min tara sen fɛ transition maaw yɛrɛ fɛ février kalo tile 22 san 2022 ko fo ka yɛlɛma min na don la sa a ka lajɛ fɛɛrɛ ni dabali ka sigi sen kan min b'a to kɛrɛnkɛrɛnnenya la kimɛli min bɛ kɛ yamaruya sɛbɛn min di maa minnu ma k'u ka kɛnɛyaso sigi an ka jamana kɔnɔ
fɛɛrɛ ni dabalika don a ko la min b'a to a bɛ se ka lakɔlɔsi k'a dɔn k'a lalakari k'a fɔ a baara bɛ ka kɛ cogo min walasa kimɛli ani yamaruya sɛbɛn dicogo o ka ta ka don ba la kosɛbɛ min ye maaw bɛna dɔgɔtɔrɔso sugu minnu dayɛlɛ an ka jamana kɔnɔ u lakɔlɔsili an'u ka yamaruya sɛbɛn sɔrɔli o fana fɔ ka to ka don bɛrɛ la o ye min mana fana tɛmɛ ka bɔ yen maa minnu fana bɛ yen n'olu bɛ kimɛli kɛ ani ka nin dɔgɔtɔrɔso ninnu bɛɛ lajɛlen yamaruya ko k'o farafansiya ka bɔ ɲɔgɔn na fɛɛrɛ minnu bɛna sigi sen kan sa a bɛɛ lajɛlen ka kɛ kimɛli ye kimɛli min b'a to maaw bɛ se ka bɔ a kalama k'a dɔn ka lalakari k'a dɔn k'a fɔ ko baara min bɛ ka kɛ ko a bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na conseil des ministres a ye jɔyɔrɔ fana di minisiri min bɛ an ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna sa u ka hukumu kɔnɔna na attaché de défense Mali tɔgɔla min ye Nigeria Mali lasigidenso la o ye colonel Dirisa Kone ye attaché de défense Mali lasigiden bɛ Konakirikaw fɛ yen o ye colonel major Modi Ouattara ye min ye conseil des ministres baara bolodalaw ni baarakɛlaw na premier ministre ni ale jamana premier ministre ale ni ministre de l'administration territoriale ye a ko k'a tun bɛ Japonkaw fɛ yen Osaka ka taa se juillet kalo tile 30 ka taa se août kalo tile 4 ma a y'o kɛ yen o kɔfɛ sa a ka sɔrɔ ka taa min ye jamana minnu bɛ yen ni kwaji t'olu bolo olu ka baara min kɛra Awazakaw fɛ yen a taar'o fana kɛnɛ ka août kalo ale tile 5 ka taa se tile 8 ma premier ministre ko sa ko min ye a ka taali min kɛra Japonkaw fɛ yen o kɛra kɛnɛba ye kɛnɛ min y'a to Mali ale ni baɲumankɛ minnu bɛ Japonkaw fɛ yen ani kɛnyɛrɛye tigilamaa minnu bɛ yiriwali baaraw kɛ an'olu ye ɲɔgɔn ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ se ka sɔrɔ Mali la u bɛ se ka na cogo min na ka na baaraw kɛ k'u y'u da don o la jagokɛlaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ale ni Mali yɛrɛ ni Japon jamana fana ni ɲɔgɔn cɛ don kɛrɛnkɛrɛnnen k'o fana sigira sen kan don min na min ye Mali drapeau ye ani Japon ta o yɛlɛla Mali seko ni dɔnko tigilamaaw olu fana y'u bila o fila ni dɛbɛ la Mali Burkina ani Japon olu ni jamana wɛrɛ minnu tun bɛ nin ko in kɛnɛ ka kɛba k'olu fana bɛɛ lajɛlen k'u jɛra ka su in ale ɲɛnɛmaya premier ministre ka bataki kɔnɔna na ko k'a ka taali sen fɛ baarakɛyɔrɔ min bɛ yen n'o ye Panasonic ye k'a taara ka taa olu ka baarakɛyɔrɔ lajɛ Panasonic maaw ko an ka lithium ko o ko bɛ u ye o la sa k'u b'a fɛ ka na Mali la yan ka na lithium dilanyɔrɔ batterie lithium dilanyɔrɔ ko ka na o sigi an fɛ yan ale ni panneau solaire olu bɛ se ka sɔrɔ cogo min na o la sa premier ministre ko k'a y'a fɔ a Panasonic maaw ye k'u kana kɛnɛ kan ka na yɔrɔ lajɛ fɔlɔ baara bɛ kɛ cogo min na ko olu bɛɛ lajɛlen ye premier ministre a ko k'a ka taama fana sen fɛ maliden minnu bɛ Japonkaw fɛ yen an'olu ye ɲɔgɔn ye Tirikemisa a taara ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa diɲɛ jamana minnu bɛ yen ni kwaji t'olu bolo olu ka lajɛ sabanan kun sigilen don diɲɛ seleke naani tɔnba tɔgɔ la n'o ye Nations Unies ye a ko min ye AES jamanaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ale ye kuma ta ka kuma la dantigɛ min ye jamana saba ninnu bɛɛ lajɛlen hakilina ye min ye a ko fana ko min ye minisiriw minnu bɛ AES kɔnɔna na an'olu fana ye ɲɔgɔn ye Tirikemisa jamanakuntigi an'o fana ye ɲɔgɔn ye Asimi ka foli kan k'a y'a fɔ o ye minisiri min bɛ an ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna n'o ye Abdoulaye Diop ye a ko jɛrɛba filanan min kan ka kɛ Mali ni Émirats Arabes ni ɲɔgɔn cɛ k'o kan ka kɛ août kalo ale tile 18 a bɛ kɛ Abu Dhabi min ye jɛrɛ in ye sa ale kɛkun ye min ye baara mun kun kɛra Abu Dhabi kaw fɛ décembre kalo tile 18 san 2018 o kɔmasegi don ka se ka taa lajɛ Mali ni Émirats Arabes yɛrɛ ka bolo di ɲɔgɔn ma hukumu kɔnɔna na sa baaraba minnu bɛna se ka sigi sen kan kuma tɛ nin waati in na yɛlɛma min donnen don Mali kɔnɔ ka kɛ ni o taabolow ye min ye nin ko in ye a bɛ tali kɛ jagokɛlaw ka sira fɛ izinitigiw kuranko sira kuma tɛ kuran nacogo siraw jago seko ni dɔnko bololabaaraw sɛnɛw ni bayɛlɛmaliw ani jamana yɛrɛ bɛ se cogo min na ka sirabaw sɔrɔ ko bɛ kan ka tali kɛ o la min ye Emiratiw ye ale ni Mali u kan ka fɛɛrɛ fana lajɛ don nataw kɔnɔna na miirina bɛ se ka jagabɔ cogo min na ka taa sira wɛrɛw fɛ sira minnu b'a to jamana fila bɛ se ka baara kɛ jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ jamana fila in sigi ɲɛŋɔɲɛ ka kuma ni o kan ka sigi sen kan ko min ye bayɛlɛmaliw ye o kan ka ye a ko la min ye tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ye a kan ka kɛ falen fana ye falen min bi-bina ma Mali ale b'a fɛ ka fɛn minnu sigi sen kan ko kura ye olu fana ka se ka ɲɛfɔw ye yɛlɛma minnu fana donn'u ka ko la nka sinsinan tɔni o ye sɔrɔ ani jago o ko ta nasira ye jɛkulu in sa ko a bɛna n'a to Mali ni Émirats Arabes u bɛɛ lajɛlen ka jɛ sa ka hakilina kuraw di hakilina minnu bɛ jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ baara la ale ni politiki ko ta nasira fɛ minisiri min bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna ani sifinw ka ko ale ye ɲɛfɔli kɛ conseil des ministres ye k'a yira sa k'a fɔ ko min ye sifinw tɔgɔla don ko o ɲɛnamayara don in a ɲɛnamayara cogo min na Mali la ani farafinna
ani diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ k'a kɛ kun ye sa denmisɛnninw jɔyɔrɔ bɛ min ye bi yiriwaliko ta nasira la ka se ka kɛ n'o y'a sɔrɔ diɲɛ kɔnɔna na u kɔni ye baro sigi min kan sifinw ka se ka yiriwali kɛ ka ɲɛtaa kɛ ka ɲɛsin yiriwali kuntalajan ma diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ u ka marabolo kɔnɔna na ko n'o tun ye diɲɛ ka baabu ye mali y'a ta sa sifinw jɔyɔrɔ fasodenɲumanya waleya la ale ni jamana seko ni dɔnko yiriwali la u ka sigidaw la bɛn ni kelenya ka o sinsin général de corps d'armée Ismaël Wage ale tun ye don in denfa ye o ko kumu kɔnɔna na sa yɛlɛma minnu kan ka kɛ maraboloko ta na sira fɛ fo ka taa se jamana yɛrɛ taabolo ta na sira fɛ wale ɲuman dɔn minnu kan ka kɛ fana sifinw ye wulikajɔ ni cɛsiri kɛbaa minnu bɛ olu bɛ se ka dɛmɛ cogo min na ni politiki fɛrɛw ye baara in yɛrɛ hukumu kɔnɔna na sa ministre Abdul Kasim Fɔnba ko don in y'a to denmisɛnnin maa 300 u y'olu fara ɲɔgɔn kan Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na ka taa barosigi kɛ barosigi min bɛ tali kɛ sa baloko ta na sira kan min ye sigida lakana bɛn ni kelenya baara ta na sira fana fɛ seko ni dɔnko o yera a ko ale kɛnɛ kan minisiri min bɛ sɛnɛko kunna ale ye conseil de ministre ladɔnniya k'a yira sa k'a fɔ ko sugubulonba bɛna sigi min bɛ tali kɛ bayɛlɛmali la farafinna jɔnjɔn kɛrɛnkɛrɛnnen min tɔgɔ dalen don Abilaye Ture la o kan ka di o kɛnɛ kan baara in bɛna kɛ octobre kalo tile 20 ka taa sa tile 24 ma san 2025 Bamakɔ kɔnɔna na yan farafinna an fanfɛ jamana minnu bɛ ɲinini kɛ sɛnɛko ta na sira fɛ olu n'u ye u dɛmɛbaa jɛkulu bɛna u bolo di ɲɔgɔn ma min ye sugu in ye k'a sigi bayɛlɛmali sɛnɛko ta na sira fɛ jɛrɛ in tako filanan de ye nin ye prix min bɛ yen sa n'o o ye jɔnjɔn kɛrɛnkɛrɛnnen sɛnɛko ta na sira fɛ n'o tɔgɔ dalen don Abilaye Ture la o tako filanan bɛna sigi a kɛnɛ kan waleya in kɛkun ye min ye sa maa minnu bɛ yen n'olu bɛ hakili jagabɔ kɛ sɛnɛko ta na sira fɛ subahana mansinw k'olu don sɛnɛko la baara taabolo kuraw ka sɛnɛ yakubayali kɛ dun ka fa ka sabati farafinna an fanfɛ bolo ni a camancɛ bolo fɛ ko in kɛkun ye o ye jɔnjɔn in kɔni bɛna di maa min bɛna na ɲinini kɛ ka se ka ko sigi sen kan min bɛ taa sɛnɛkɛlaw olu ka yiriwali sira fɛ ka kɛ ni jamana ninnu bɛɛ lajɛlen ka ko taabolo ye min ye jɛrɛ in ye a bɛna na to fana min ye sɛnɛ taakolo kura min bɛ ɲinini ko ta na sira fɛ min ye subahana mansinw sen donni sɛnɛko la k'o sigi sen kan a kan k'a to fana bolodi ɲɔgɔn ma sɛnɛkɛlaw ale ni maa minnu bɛ bayɛlɛmali kɛ ani minnu bɛ ɲinini kɛ bɔlɔlɔ siraw fɛ olu ka se ka ɲɔgɔn ye fɛɛrɛ dɔw fana ka se ka kɛ barosigi fana ye barosigi min b'a to ɲɛŋɛ u yɛrɛ bɛ se ka kuma ɲɔgɔn fɛ cogo min fɛɛrɛ kura minnu sɔrɔlen don ka se ka olu kɛ hakilina jigiw fana bɛna k'a ko ka sa min ye ɲininikɛlaw ye olu bɛ se ka dɛmɛ cogo min na k'u ka baaraw sigi sen kan jamana ale kɔnɔna na wa min ye banaw ye sa ka se ka olu kɔni kunbɛli baaraw fana kɛ ka fɛɛrɛ fana sigi sen kan sɛnɛ taabolo min bɛ yen sifinnakaw ale ni kɛnyɛrɛye tigilamaw olu sen bɛ se ka don o la cogo min na ka o yiriwa minisiri min bɛ kunnafoniko kunna an ka jamana kɔnɔ a ye conseil de ministre ladɔnniya fɛn 2 la a fɔlɔ ye min ye o ye jɛrɛ 13nan n'u b'a fɔ ma ko symposium africaire o kɔni o kɛra nizɛrikaw fɛ yen juillet kalo tile 24 ka taa sa tile 26 ma ɲamekaw fɛ yen afirika sɛri ale 25nan in kɛnɛ kan sa farafinna jamana caman nana minnu kɔni bɛ baara kɛ bɔlɔlɔ kan lakana bɛ se ka sigi bɔlɔlɔ kan cogo min na fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen diɲɛ fantan naani o ni farafinna jamanaw bɛ se cogo min na k'u hakili jagabɔ baara in ye tali kɛ o la miirina kura minnu bɛ yen n'o o ye numérique kow ye sa k'o sigi sen kan gɛlɛya minnu bɛ a la ale ni cybercriminalité kow bɛɛ lajɛlen min ye jamana yɛrɛma hɔrɔnyalenw olu bɛ se ka wulikajɔ minnu kɛ ka se ka o sigi sen kan ka bɛn ni yiriwali ye ani minɛn kura minnu bɛ yen min ye hakili jagabɔ kura ka se ka dɔ fara maaw ka dɔnniyaw kan fanga min bɛ bolo di ɲɔgɔn ma hukumu kɔnɔna na baara ninnu ye tali kɛ o la minisiri Alhamdu Ag Iliyɛn a ko min ye baara in ye sa barosigi kɛra kɛnɛ kan barosigi min na minisiriw ye ɲɔgɔn hakili jagabɔ numérique ko ta na sira la AES jamanaw la u jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye nin waati ninnu na ani bolodi ɲɔgɔnma min bɛ farafinna an fanfɛ bolo fɛ symposium min sa ale kɔni hakilinaba minnu ta sa o ye k'a fɔ sa ka fɛɛrɛ sigi sen kan min b'a to kibaruya bɛ se ka di maaw ma cogo min maa minnu bɛ sa ni dɔ kan ka fara olu ka kalan kan k'olu sigi sen kan minan ɲɛnɛma tɛ minnu bolo walima minan bɛ minnu bolo n'u olu kɔni tɛ se ka baara kɛ bɔlɔlɔ sira san kosɛbɛ ani bɔlɔlɔ sira fana fɛ sa min ye lakana min bɛ se ka sigi o ko ta na sira fɛ ɲaamɛ baaraw kɔni kun cɛra ni weleweleda ye weleweleda min n'o fana bɛ tali kɛ maaw tɔgɔla sɛbɛn ale la kɔlɔsili la ale ni symposium ye laɲini fana ba kɛ laɲini min b'a to sa baara minnu filɛ nin ye sa u kana to ka taa kɛrɛfɛ ten baara ka se ka kɛ n'u ye minisiri a ka laseli filanan o ye tali kɛ salon de média o ta ko 4nan min kɛra Bamakɔ yan k'a daminɛ juillet kalo tile 31 ka taa bila utu kalo tile 3 la min ye salon de média in ye sa ko a baara kɔni kɛra bɛn ni kelenya ɲɔgɔn di farafinna ka ɲɛta o hukumu kɔnɔna na maaw nana ka bɔ farafinna fan caman ani ni Mali kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Senegalikaw olu tun ye maa welelen kɛnɛ in kan
baara ɲɛ tali kɛ mun na sa kunnafoni dicogo ɲuman ka kɛ ni réseaux sociaux ale baaraw ye ɲinan ko in na sa ministre y'a yira k'a fɔ ko journaliste bɛ se ka kibaruya di cogo min na kibaruya nafama ni kibaruya balolenw a kɛkun kun y'o ye ka kɛ n'u ka taabolo n'u ka tabiyaw ye baro kɛrɛnkɛrɛnnen fana sigira ministre olu nana ka na ɲɛfɔli kɛ AES ko kan AES bɛ ka baara minnu kɛ bi yɛrɛma hɔrɔnya ko ta na sira fɛ bolodi ɲɔgɔn ko ta na sira fɛ jamana minnu bɛ n'o ye cɛncɛn fɔ ka jamanaw ye u bɛ se k'u bolodi ɲɔgɔn ma cogo min na min ye baro sigi in kɛnɛ ka sa kibaruyaw caman dira min bɛ se k'a to kunnafonidilaw yɛrɛ bɛ AES ta fana nafan dɔ cogo min ye kɛlɛko ta na sira fɛ jamanaw lakanaliko ta na sira fɛ jamanaw cɛ siranyɛnɛbɔko ta na sira fɛ fo ka taa se yiriwaliko ma min ye salon ye sa ko ale kɔni ye sungadili kɛ k'a yira sa k'a fɔ ko min ye Mali jamana ye n'o ye Mali maison de la presse ye farafinna maison de la presse ka lajɛ ko Mali ka o lajɛ o labɛn k'o sigi sen kan o fana tɛmɛnen kɔfɛ fana a yira sa k'a fɔ fana ko Mali ale welelen no Sénégalikaw fɛ yen salon international des médias africains ko kan ka kɛ Sénégali octobre kalo nata in o kɔnɔna na ministre min bɛ kɛnɛya ko kunna ale ye conseil des ministres ladɔnniya fɛn fila la a fɔlɔ ye min ye AES jamanaw ministre minnu ka ko bɛnnen don dɛmɛko ma ale ni maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila u bɛ se ka olu magɛn cogo min na o jɛrɛ fɔlɔ n'o ye forum fɔlɔ ye o kɛra Bamakɔ yan politiki fɛɛrɛ minnu bɛ sen kan ani fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ se ka sɔrɔ musaka ko ta na sira fɛ dɛmɛ hukumu kɔnɔna AES la ko baara ɲɛ tali kɛ o la min ye a bilama wulikajɔ bɛ cogo di sini a ko bɛna taa taabolo jumɛn fɛ k'a kun kɛ kun ye min ye sa ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sɔrɔ fɛɛrɛ min bɛ mɛn ka se k'a to maa minnu bɛ yen n'olu bɛ degun kɔnɔ n'u sigiyɔrɔ bila u bɛ se ka dɛmɛ cogo min na joona ministre ninnu kɔni n'o o ye ministre min bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ hukumu kɔnɔna ani kɛnɛya ko ta na sira fɛ AES jamanaw la olu dɔrɔn kun tɛ kɛnɛ in kan Moritani o nana Togo o fana nana min ye Tchad premier ministre ale ka maa mafalenw olu fana nana kɛnɛ kan ka fara maaw kan n'olu ye dɛmɛjɛkulu ye minnu bɛ baara kɛ hinɛ ani ɲɔgɔn dɛmɛ ko ta na sira fɛ an fanfɛ bolo fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu sigilen don an ka jamanaw kɔnɔna na n'u bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na ka baaraw sigi sen kan forum in n'o ye jɛrɛ kɛnɛ in ye sa ale kɔni ye kiimɛli kɛ ka kɛ ni AES jamanaw ye an'u ka jamana minnu nana u nɔfɛ n'o ye jamana welelenw ye i n'a fɔ Tchad Moritani ani Togo u bɛ se ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw sigi sen kan cogo min na dɛmɛ a yɛrɛ fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw fɛɛrɛ minnu ye fɛɛrɛ kuraw ye musaka sɔrɔ cogo ɲuman ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ k'u ka laɲini kɛra o ye ministre min bɛ kɛnɛya ko kunna a ko ko banako ta na sira fɛ sa nin waati in kɔni na bana min b'an fɛ n'o ye dengue ye ko kɔni jiginna kosɛbɛ ka tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛnen ta kan jamanakuntigi général d'armée Asimi ale ko an ka hakili to an yɛrɛ la a ye dugudenw wele sa min ye tangalaw ye an k'olu k'an taabolo ye sabula bana kunbɛ ka fisa ni bana furakɛ ye min ye général d'armée Asimi ye a ko bɛɛ lajɛlen ka tanganaw k'i taalan ye yaasa banaw an bɛ se ka kisi olu ma cogo min na k'an kɛnɛman to Bamako utu kalo tile 13 san 2025 secrétaire général du gouvernement Birama Kulubali ale ye chevalier de l'ordre national ye dugutigi ni wari dafara e passé daka ka sira di ne ma Sungalo e kungolo ate dugu wari ko o diba fo dugu an dugu dun warata de o koni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da Keba an bɛ segin ka na an bɛ taa ministre so min bɛ seko ni dɔnko kunna ministre Mamu Dafe a ko k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko ni Ala sɔnna ma tarata wɛrɛ
ni o ye ni utukalo in tile 19 ye nɛgɛ kaɲɛ 15 Bamakɔ yan CICB salle de banque kɔnɔna na min ye biennale ale ɲɛbila baaraw olu bɛna daminɛ min ye ɲinan biennale ye sa ale de kɔni bɛna kɛ fɛn ye fɛn min darawuli ka bon kosɛbɛ baara in a bɛna taa kɛ tumutukaw fɛ yen k'a daminɛ décembre kalo tile 18 ka taa bila tile 28 na dugu sale in kɔnɔna na n'o ye maa lakodɔnnen ale ni diinɛ batobabaw olu ka dugu ye baara in ko a ɲɛmayaba o bɛ général d'armée Asimi Goyita bolo ale min yɛrɛ ɲinan san ta ka kɛ seko ni dɔnko san ye babu bɛna taa sigi min ka tumutukaw fɛ yen o ye seko ni dɔnko jɔyɔrɔ malikura ko ta nasira la a kan k'a to sa min ye mali marabolo 19 ka fara Bamakɔ kan olu kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɔgɔn dan na seko ni dɔnko ta nasira fɛ moti tɛmɛnen kɔfɛ sa min ye tumutukaw ye minnu bɛ yan minnu bɛ tumutu bɛɛ lajɛlen bɛ labɛn na bɛɛ lajɛlen bɛ ka wuli ka jɔ kɛ k'i cɛsiri yaasa min ye tumutu biennale ye a ka dan dalen la cogo min na o la sa tumutuka cɛ n'a muso denmisɛnnin ni maabakɔrɔ tumutuka minnu bɛ yan n'o ye ressortissants ye Mamu Dafe n'olu ye ɲɔgɔn ye baara bɛ se ka taa sira min fɛ baara bɛ se ka kɛ cogo min na Arsike ale ye dɔ ɲɛfɔ o la min ye tumutukaw yɛrɛ ye u yɛrɛ bɛ fɛ ka labɛn kɛ cogo min u ka tabiya n'u ka taabolo la u y'o ɲɛfɔ minisiri ye u bɛ se ka don cogo min na jamana ale ka kunnafoniw la ale ni jamana ka baara kɛ cogo la premier ministre ale ye délégation belebele bila ka taa fɔlɔ min ye Mamu Dafe ye ka taa ko kɛnɛ bɛɛ lajɛlen lajɛ ɲɛbila baara min filɛ nin n'o kan ka kɛ tarata nata in o bɛna kɛ baara kun filanan ye Mamu Dafe yanni a ka wuli ka taa sa ka taa sow lajɛ dɔnkɛyɔrɔw ka tulu lajɛ min ye kɛnɛ minnu bɛ yen bi ni baara kan ka k'o la tumutukaw fɛ ka n'o lajɛ ka sɔrɔ ka na ɲɛfɔli kɛ premier ministre ye yanni dantigɛli ka kɛ conseil des ministres a kɛnɛ kan o baarabaw de bɛ senna bi sabula min ye seko ni dɔnko san yɛrɛ ye keba ale kimɛli baara kura dɔ fana bɛna sigi sen kan kalo 6 fɔlɔ la ko jumɛnw sera ka k'a kɔnɔna na o baaraw fana labɛn bɛ senna bi na ministre Mamu Dafe ale bolo ɲɔgɔndan kuranɛ kalan na a tako fɔlɔ an ka jamana kɔnɔna na o sigira sen kan min ye tumutukaw fɛ yen min ye bɛn ni kelenya ye an bɛ se ka balo ɲɔgɔn fɛ cogo min na baara in ye tali kɛ o la maa minnu kan ka ta nin ko in na sa u y'a yira sa k'a fɔ ko u kɔni ye ko labɛn cogo min Mali marabolo 9 u ye maa 2 ta u bɛɛ lajɛlen na ani Bamakɔ kɔnɔna na olu de sen bɛ ɲɔgɔndan kuranɛ kalan in na u b'a fɔ masa ko Kamil ani Nifs u kan ka taa ɲɔgɔndan in kɛ o hukumu kɔnɔna na baro sugu fana bɛna ye a la tumutukaw fɛ yen fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw sigilen don sen kan sa association Alkabasi maaw fɛ yaasa min ye kuranɛ kalan in ye a bɛ se kɛbamuraw b'a la koyi kuranɛ kɔni di kalan k'i ma Wangaralakaw wele o tumutu ye o tɛ se ka kɛ dɛ olu bɛ wele de an yɛrɛ na taa an ka jalabugu don ka taa an sigi nin kɛnɛ wa fo tumutu de don a yɔrɔ ka jan dɔɔnin dɛ an b'an labɛn keba an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na min ye an ka babu tɔ kɔnɔna na aw bisimila hôtel lafiya la n'i ko hôtel lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel lafiya hôtel lafiya ale filɛ nin Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o kare fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel lafiya référence do. keba min ye an kɔrɔkɛ ye Cɛbilen Dramɛ ni ala y'a ka kalifa minɛ a la utukalo tile 12 san 2025
kɛrɛnkɛrɛnnenya la faransikaw fɛ ka si to san 70 la senegalikaw ka ministre min bɛ kɔrɔ min bɛ n'u b'u ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna ale ye bataki ci n'o ye Sekiane Gayijo ye anw ka monsieur do relation internationale la Keba min ye Sekiane Gayijo ye ale ye bataki ci sa ko min ye Mali ye ko a den ɲɛnama dɔ ko de taalen filɛ i da nin ye Cɛbilen Darame ko min ye baara min ye n'a y'o kɛ diɲɛso sigi kɔnɔna na o bɛnna diɲɛ sariyaw olu lafasali ma wɔlɔfɔw fɛ ani maa minnu ye baara kɛ olu ka ca kosɛbɛ min ye Amnesty International ye k'o baaraw kɛ k'o baara lakodɔn ka taa Anglais fɛ ka taa Faransikaw fɛ ka diɲɛ bɛɛ lajɛlen kuruba Musa Bin kɛlen san 1991 o de kɛra a segilen ka na jamana kɔnɔna na yan min ye Cɛbilen Darame ye Mali den ɲuman min do ko kan ka fɔ bɛɛ lajɛlen ka o mɛn koyi Sekiane Gayijo ko masiri do ani maa filɛlan do cɛsiri ni timinanja sɛgɛn kɔni k'o ta ye fiyewu Cɛbilen Darame ko a bangena san 1955 o juin kalo tile 9 Yorodi Sahɛlikaw fɛ yen kabini Ancinin kɔni a ye wulikajɔ kɛ kalanko ta nasira fɛ k'i ɲɛsin Musa Tarawele fanga ale ma maa min do sa École Normale Supérieure Bamakɔ n'an b'a fɔ ma ENSUP a y'o kalan kɛ historien do Keba maa mafalen min filɛ nin n'o ye Cɛbilen Darame ye Ngwarada tɛ Ngwarada ye a ma min kɛ koyi k'a daminɛ ADNSUP la n'o ye ENSUP kɔnɔna ta ye ka taa se INEM ma min ye wulikajɔ ni cɛsiri Musa fanga ka se ka o kɔn cogoya suguya bɛɛ lajɛlen na k'a y'o baaraw kɛ Sekiane Gayijo ko k'an ka janjo fɔ min ye Cɛbilen Darame ye maa min do k'a n'a ka kuntilennaw n'a ka taabolo tun bɛ ɲɔgɔn na wa k'a bɛ bɛɛ lajɛlen lamɛn i lamɛn cogo la tiɲɛ do tunga kɔni a y'o kɛ a ye dawula sɔrɔ ka tɔgɔ sɔrɔ maa min do a kun tɛ sɔn fiyewu o de la sa san 1981 san a ye Mali yɛrɛ bila pewu ka taa Amnesty International la Londres kaw fɛ yen baara minnu n'a y'o kɛ sa jo sariyaw kɔni jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ taara Mauritanienkaw fɛ yen a ye wulikajɔ fana kɛ sa fo ka taa se min ye kasoladen minnu kun minɛna walatakaw fɛ yen olu bɛ se ka bila cogo min na Cɛbilen a ye kɔbaw tigɛ ka babaw tigɛ ka wulikajɔ kɛ farafinna ka kɛnɛya ko dili doni fana na min ye syndicat ko ta nasira fɛ k'o fana kɛ Musa Bin kɛlen sa san 1900 Cɛbilen Darame a segira ka na Mali la transition a sen donn'o la Keba ko dɔ bɛ Cɛbilen ka ko la o ye kabako ye dɛ i b'a dɔn ko Cɛbilen ye faama jɔyɔrɔ daminɛ ni ministre min ye wa o ye affaire étrangère ye wa a ka jɔyɔrɔ laban fana o fana kɛra affaire étrangère ye Cɛbilen Darame a nalen o la sa Mali kɔni a y'a ta k'a yanga o la sa san 1993 kunnafoni gafe min bɛ yen n'an b'a fɔ ma ko les républicains a y'o sigi sen kan o kɔfɛ sa ta nana wuli forobamugu la sinidi kɔnɔna na anw ta ye sinidi ye aw ta tɛ sinidi ye Cɛbilen ni cɛ 10 n'o ye PPR Jigiba Keyita ye Koniba Sidibe Amidu Jabate Bintu Mayiga a n'a tɔ wɛrɛw ka taa se min ye Musa Bala Jakitew ma olu y'u cun ka bɔ sinidi la pewu ka taa bɛrɛbɛrɛli tɔnkura sigi a bɛ fɔ ma sa ko Parti pour la Renaissance Nationale n'o ye parrainage ye kuntilenna min b'o la n'o ye yɛlɛma ye k'o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ mara kɛcogo ɲuman seko ni dɔnko ani Mali yɛrɛ taabolo Mali kalikan ni malidenw ka munafan ye min ye ka taa k'o kɛ ka baara kɛ n'o ye Cɛbilen Darame Keba a kɛra cɛbɔ ye han san 2002 cɛbɔ kalata a taara o la san 2007 a taara o la Ngwarada kɔni a y'o kɛ fo ka taa se min ye san 2017 ma an tɛ a banna Sumala Sise a y'o fana senkɔrɔma dondo san 2018 min ye ni école karamɔgɔ historien ye kuntilenna min bɛ a la hakilina min bɛ a la min ye o danaya a to jamana kɔnɔna yan min ye malidenw ye u ye danaya d'a kan k'a bila baara caman na a taara Burundikaw fɛ ale ni Madagascarkaw fɛ ka taa se Haïtikaw ma seko ni dɔnko min bɛ a la ka se ka baara kɛ bɛn ni kɛlɛ an bɛ se ka sigi sen kan cogo min na Cɛbilen Darame nin bɛɛ kɔfɛ a tilara ka na yɛrɛ sɔrɔ min ye Sɛbɛnnikɔrɔ Burama ka gouvernement na Keba san 2019 Bubu Sise ka gouvernement fo ka taa se IBK binni ma Keba sa min ye Cɛbilen Darame ye Umar Mariko ko maa min do maa ladiri min ye politiki ŋanaba hakilina ni kuntilenna min bɛ a la seko ni dɔnko min b'a la a ye wulikajɔ min kɛ a ye fasaja min kɛ a ye maaw dɛmɛni min kɛ k'o kan ka to don nata denmisɛnw ye ka kɛ miiriya ɲuman ye ka kɛ fasojɔ ye nin waati na sa ko maa bɛ se ka min fɔ o ye ka sasibila kɛ o ye ka sangafo kɛ ka ɲɛsin a furumuso ma
n'o ye Kayatu Konare Alpha Demso ana den kɔnɔntɔn ani maliden bɛɛ lajɛlen k'an ka jɛ ko ka dugawu kɛ Cɛbilen Dramé ye. Cɛbilen taara nka Cɛbilen ma ban sabula Cɛbilen taara ka fɛn to baara bɛ se ka kɛ ni min ye. Kiba min ye Ibrahim Boubacar Keita ka gouvernement min ye n'a tun b'o la CEDEAO de nana ka na fɔ sa ko min ye ko falen ka don kow la yaasa gouvernement maa jama caman bɛ se ka bɔ a la cogo min na k'a kɛ maa 6 ye. O la Boubou Cissé taara ka kɛ premier ministre Ibrahim Boubacar Keita fɛ maa minnu tun b'a gouvernement kɔnɔna na général de division Ibrahim Daïrou Dambélé Biri ale tun ye Wolomasiri Tabaw ka ministre ye. Boubacar Alpha Ba n'an b'a wele ko Bill ale tun ye mara kama bɔli ministre ye. Ministre min tun bɛ lakanako kunna n'o ye kɔnɔna lakanako ye o dira Bɛnba Musa Keita ma min ye maître Kasum Tapo ye sariya ministre so tun bɛ ale bolo. Cɛbilen Dramé ale tun ye ministre des affaires étrangères ye sɔrɔ ministre o tun bɛ Ablaye Dafe bolo ni no tun ye cɛ 6 ye minnu taara Ibrahim Boubacar Keita fɛ ka se ka baara kɛ. Kɛba ni Ala sɔnna ma Cɛbilen Dramé a fure kan ka na bi ka bɔ Faransikaaw fɛ nɛgɛ kanɲɛ 22 somaw y'a ɲɛfɔ an ɲɛna cogo min na o mana bɔ yen sini juma min ye susanseli ye o bɛ kɛ Cɛbilen Dramé an bɛ dugawu kɛ k'Ala k'a dayɔrɔ sumaya a y'an kɔ kisi min Ala k'o nɔgɔya an n'a bɛ taa jɛmu Ala k'o nɔgɔya Ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ n'an bɔra yen an bɛ taa Gana nka an bɛ to Mali kɔnɔ Keba pankuru o bina ni Gana jamana ɲɛmaa dɔw ye min ye Gana sɔrɔdasiw ka pankuru min bɛ yen n'o ye Air Ghanaian ye ale kɔni taara dafiriko ye dafirili in kɛlen sa bɛɛ lajɛlen ye min mɛn o ye k'a fɔ k'u ka minisiri dɔw tora a la o hukumu kɔnɔna na sa Mali jamana ɲɛmaaw an ka jamana kɔnɔna lakana minisiri n'o ye général Dawudi ye ale bilara k'a ka taa sangafo kɛ kunungo min ye Dawudi ye ale taara ka taa sangafo in ka t'o baara kɛ Gana lasigidenso bɛ an fɛ yan min ye Ghanaianw ye sa u ka minisiri min tora ko in senfɛ Keba minisiri belebeleba 2 b'a la Wolomasiri Tabaw ka minisiri an'u ka lakana minisiri pankuru min bɛ sa n'o ye Eliko yɛrɛ sa Z19 armée de l'air ta o de binna utukalo tile 6 Ubasi Ganakaw fɛ yen waleya in kɔni nana ni maa minnu ka saya ye sa u ka maa mafalen 8 minisiri bɛ Wolomasiri Tabaw ta kunna n'o ye Edouard Oman Nɔnbuamana ye ale tun bɛ a la a jɛɲɔgɔn min bɛ sigira ko kunna n'o ye Alhadi Dr Ibrahim Murtala Mohamed ye o fana bɛ a la baara ninnu bɛɛ lajɛlen janajaw kɔni bɛɛ lajɛlen kɛra u yɛrɛ fɛ yen Gana nka min ye minisiri Dawudi ye sa ale kɔni taara ka taa tɛgɛnɔ bila livre la gafe min ni o b'u ka ambassade kɔnɔna na Mali la yan a n'a ka maa min bɛ yen n'o y'a ka chef de cabinet ye Seydou Doumbia ka taa fara a ka minisiri so secrétaire général kan ale ni jamana minisiri min bɛ yen n'o bɛ jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira nabɔ ko kunna sa o fana secrétaire général ale ni chargé d'affaires min bɛ Mali la Gana ka lasigidenso kɔnɔna Mali la olu bɛɛ lajɛlen o tun bɛ ko in ale kɛnɛ kan Keba nin bɛ dan sigi an ka sɔgɔmada na kibaruyaw la n'Ala sɔnna ma super coupe Asimi ale tirage bɛ kɛ bi région kɔni bɛ ka na Sewukaw Motikaw Douansakaw u bɛɛ lajɛlen bɛ sira fɛ ka na bi ni Ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 11 tirage bɛ kɛ lycée Ben Umar Sy la sini coupe bɛ daminɛ Keba Zenta yɔrɔ 2 don Mamadu Konate ani Wɛnzɛn min ye commissaire colonel Cheikh Mohamed Cherif Tunkara ye an b'a fɔ ko in ɲɛmaya bɛ ale de bolo a n'a ka cɛdenw bɛɛ lajɛlen a k'an bɛn waati wɛrɛ